Jeliba ko a ma ban dɛ, maa fila tɔ bɛ yen hali bi. Nbɛnda bɔra, a bɛ ka filanan fana ɲini. A nana se jalamugutigi ma, a ko nin b'a la, maaw girinna k'o minɛ k'u b'o labɔ kɛnɛ kan. Dugutigi ko a y'a fa, a y'a kun ci. Alimami ko a ye na n'a ye, an k'a bolo tigɛ. Ee, ja o ye dugutigi yɛrɛ den ye. Ɛɛ, dugutigi den min ka d'a ye ka tɛmɛ a den bɛɛ kan, ja o de ye binkannikɛla ye dɛ. Ɛɛ, ko dugutigi den, ko nin ye e ye. Aa, dugutigi jɔlen sen burukura ka bɔ a kɔrɔ, a y'i sigi dugu ma, ko n sa kuma tɛmɛna n kan. Ɛɛ, n den ye sigi malo kɛnɛ kan. Alahu akubaru, Ala, ee Ala, n bɛ nakali cogo di? Alimami ko dugutigi denya tɛ kɛ foyi y'anw bolo yan. Maa ni dugukolo tɛ bɔ ka na diɲɛ kɔnɔ dɛ, an bɛ dugukolo in sɔrɔ yan bi. Ɔ, e dugutigi dentɔ bɛ kɛ binkannikɛla zon de ye, totokɔrɔ bilalen. E b'anw ka dugu tɔgɔ tiɲɛ, anw ka nin silamɛ duguba. E hakili la ko dugutigi denya ye mun ye? Waritigi ko ayiwa, a y'a ni ne den bɛɛ kun ci ɲɔgɔn fɛ, a k'u fa. U y'a malo koyi. E, dugutigi malo la. Dugutigi ye diɲɛ kanjugu bɛɛ lajɛlen fɔ ko nin mana kɛ maa min den ye. Ja dugutigi yɛrɛ den man di ye binkannikɛla ye. Dugutigi den ye zon ye dɛ, a minɛlen filɛ kɛnɛ kan dɛ. E ja, kuma jugu fɔ man ɲi. Maa min bɛ kuma fɔ k'a tiɲɛ, tuma bɛɛ i bɛ sigi malo kɛnɛ kan. O de kama masa arahamani, an kuntigi Mamadu, a y'a ɲini ko ni maa min bɛ yen n'i tɛ se ka kuma ɲuman fɔ, i da de kuma jugu fɔ maa ni amina caman bɛ bɛn. Dugutigi maloyara jama la fo jama ye wo ta misiri kɔnɔ a la. Alimami ko walahi, aw den fila, fo ka taa sa, aw tɛ sonyɛni kɛ tuguni, aw tɛ anw malo tuguni, hali aw tun ka sa aw bange don. Dugutigi yɛrɛ kɛ ni malola de k'a ka fariganfini bɛɛ ɲigi. Dugutigi sen fila murukura de k'i sigi. Ala t'a dɔn a bɛ fɛn min kɛ tuguni. Bɛɛ bɛ k'i da sago faama. Maaw ko dugutigi jugu, maa yadalen kɔrɔ. E ko k'e ta ye dugu ye, e bɛ ka bin maaw kan. Ja zonden de wololen bɛ e bolo. Maa den b'i sigi malo kɛnɛ kan. Dugutigi fila malo kɛnɛ kan dɛ. Dugutigi min ye kuma jugu fɔ ko n'a kɛra maa min den ye, ale b'o gɛn, a nana k'ale dugutigitɔ den ye. Malo nana dɛ. Ɛ, k'a tɔ ye maa kelen ye dɛ. N bɛ na wulila ka jama lajɛ k'a lajɛ. A nana se birifinitigi ma, a ko nin b'a la, 6000 b'o kɔ. A ko nin b'a la, jama y'o fana minɛ ka na. A Ala, ja o ye jɔn den ye? Alimami yɛrɛ min bɛ maa seli la, alimami den de y'o ye. Ɛɛ, alimami jɔlen ye, kɔlɔsi bɔra ka bin dugu ma. Alimami bɛ ka yɛlɛ kiri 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 kiri. Dugutigi ni waritigi y'i pan ka bɔ jama la. A y'a kun ci. Alimami den ka kuranɛ kalan, ka hadisa kalan, ka fikiw kalan, ka sonyɛni kɛ, e fa ma kalan wa? A bɛ jogo ɲuman don e la. An denw tɛ fɛn kalama, nka e kalanna dɛ. A y'a fa, a y'u kun ci. E soma malo denw filɛ koyi. Alimami jɔlen kasira de, a n'a ka alimami ɲa kɔlɔsi binna a bolo. Den tun ka d'a ye kojugu, a y'a tɔgɔ d'a fa de la. Alimami ye fɛn bɛɛ kɛ den ye, a b'a la kala ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ. O de filɛ ka kɛ binkannikɛla maafala zon ye tan, k'o minɛ misiri kɔnɔ, misiri camancɛ, alimami jɔlen. Ee, alimami y'i kun da sanfɛ, a ko dugu bɛɛ n'a jɛ kan. Ee, mari masa, ja kala tiɲɛ tɛ taa, ja jogo tiɲɛ tɛ taa, jɔn bɛɛ n'i jogo Ala bolo. E, nin ye ne yɛrɛ woloden de ye kita. Ɛ, jeliba ko alimami, kuma kɛ nin banna o. Komi i yɛrɛ ko n'a kɛra maa o maa ye k'i b'i bolo tigɛ, ɔ, u saba bolo ka tigɛ siɲɛ kelen k'a ko ka ban. Alimami maloyara koyi, jama bɛɛ y'i da ko. Ɛ, ma ko alimami, ayiwa, komi e de ye sariya fɔ, i yɛrɛ woloden fila la, u bolo tigɛ dɛ, an bɛɛ sigilen bɛ k'i lajɛ dɛ. Ɛ, waritigi ko alimami ma ko alimamiya tɛ kɛ foyi y'an kɔrɔ yan. Alimami kafiri, e den na kɛ sonyɛni na kɛ, e ma kuranɛ kalan wa? Ɛ, dimi min donna dugutigi la, o fana wulila k'a ta sɔrɔ alimami na. Aa, nin denkɛ saba jɔlen, dugu waritigi den, dugutigi den ni alimami den, dugu maa ɲɛnama saba den de ye dugu jogokolontigi ye. O maa saba filɛ kɛnɛ kan, o bɛɛ minɛlen filɛ kɛnɛ kan. E mari masa, o minɛlen k'u jɔ kɛnɛ kan ko k'u bɛɛ ci fo k'u faga. Aa, dugutigi haminen don, waritigi haminen don, alimami malolen sigilen don, hali a dɛsɛra ka kɔlɔsi minɛ. Alimami bɛ ka yɛrɛ yɛrɛ kuru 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 kuru. Aa, nin kɛra maloya dan ye. Ɛ, u ko nin tɛ baasi ye. U ko ko u ye n bɛɛ ka wari labɔ ka d'a ma, 6000, o yer'u bolo. Wari bololanɛgɛ nin yera, birifi nin yera, jalamugu yera. U ye n bɛɛ da ka minɛnw d'a ma. Jama korilen bɛ ko k'u bolo tigɛ, k'u ti fo k'u faga. Ɔ, waritigi bɛ k'a fɔ a yɛrɛ kɔnɔ, ɛ. Ni wari tun bɛ nin ko ɲa, ne bɛ n den niyɔrɔ wari sara. Dugutigi bɛ k'a ta fɔ a yɛrɛ kɔnɔ, a ko ne kɔni ye dugutigi ye, nka dugutigi den bugɔ ani dugutigi sigi tɛ bɛn. E ne den ye ne malo koyi. Alimami k'a yɛrɛ kɔnɔ, ne ye alimami ye, ni ne m'a kɛ ka ɲɛ, maaw b'a fɔ n tɛ silamɛ. Ne den ka di n ye sa. Ja maa t'i den wolo koyi. U ko ko ka denmisɛnnin saba in bolo tigɛ ko k'u gɛn. U y'o fɔ waati min, muru nana kɛnɛ kan ko ka denmisɛnninw bolo tigɛ. Nbɛnda ko ma k'a ye sabali, a ye lamɛn. Bɛɛ ko k'a y'aw jɔ, a ka Nbɛnda lamɛn. Nbɛnda ko, a ko alimami, n bɛ dugawu k'i ye, jɔn bɛɛ n'i dakan Ala bolo, kana baga i denw ma, jɔn bɛɛ n'i kunnako. A ko ne min fil'i kɔrɔ, kabi Ala ka ne da ne ma hɛrɛ ye ɲɛ la, kabi Ala ka n da hɛrɛ ma kɛ ɲɛna, ma don hɛrɛ la abada. Nin min filɛ ka kɛ ne la, fɛn min kɛra ne la, nin y'a fitinin ye. Ne bɛ na min filɛ aw kɔrɔ tan, a ye yafa ne ma, a ka yafa denw ma, a ka dugawu k'u ye. Ne wolodon, ne ba ɲɛ fiyenna, ne ba t'a dɔn ne finnen ne jɛlen. Ne denkundi jama yɛlɛmana ka kɛ ne fa sudon jama ye. Maaw ko ne ma ko ne ye den terejugu ye, hali ne tɔgɔ ma da. Alimami, ne nana don min na, e ko ne ma ko n bɛ n'a k'an bolo k'o ye mun to a ye? N ko n b'a kɔrɔ f'i ye, a kɔrɔ de filɛ dɛ. Alimami ko n'ale ye ne tɔgɔ da, k'ale da bɛ yɛlɛma a tɔ na. Ne ba ɲɛ fiyenna ne wolodon, ne denkundi jama kɛra n fa sudon jama ye, maaw siranna n ɲɛ, ne de ye n yɛrɛ tɔgɔ da. A ko ne ba, a ko n b'a ɲini jama fɛ, a ye duwawu k'aw denw ye. Ne Nbɛnda yafara, Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma. Jogo tiɲɛ tɛ taa koyi, duwawu barika bɛ duwawu la. A ko nafolotigi, nafolo bɛ kɛ maa dɔ kun, i bɛ den jugu wolo dɛ. A ko dugutigi, maa dɔ bɛ kɛ dugutigi ye, i den bɛ kɛ dugutigi denkolon ye. Maa dɔ bɛ kɛ alimami ye, i den tɛ kalan abada. A ko ne yafara, a ye yafa denw ma, a ka duwawu k'u ye. Ni ne Nbɛnda kama don, an ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye, a ka duwawu k'aw denw ye. Ala k'u kisi ni ɲangoma. Jɔn bɛɛ n'i dakan Ala bolo. Ala ye dakan min bila ne ɲɛ, ne bɛ na min dakan de kɔnɔ. Jɔn bɛɛ n'i dakan, wa ne bɛ n dakan bolo. Dugumɔgɔw ye Nbɛnda lajɛ k'a lajɛ, kabako. U ko yala ni maa sugu bɛ yen, maa minnu kun bɛ n'i faga, i ma sɔn u bolo ka tigɛ ka tila k'a fɔ k'e bɛ duwawu kɛ. Jaa maa ɲuman ka ca diɲɛ na. Dugumaw dabali banna Nbɛnda la. Alimami ko n mɛnna n ka maa ye la, n ma deli ka ni ɲɔgɔnna maa ɲuman ye koyi. Ninnu ye dimi min don nin kamalen in na, n'i ye nin kɛ anw ye, an b'a k'u bolo tigɛ k'u fa, k'an ka fɛnw minɛ n na, k'an siri k'an bila saya sira kan ko ka ne fa. Ala n'a kira, Nbɛnda, an bɛ dugawu k'i ye koyi. Dugutigi malola, a ko Nbɛnda, n bɛ dugukolo d'i ma, i ka sigi yan. Nbɛnda ko ayi, ne bɛ taa hali bi, n'a y'a sɔrɔ faso ni fan bɛɛ ye kelen, n b'a fɛ k'o dɔn. Alimami ko Nbɛnda, to ne ka so, n bɛ n denmuso d'i ma. A ko ne bɛ taa hali bi. A ko muso kelen de kɛra ne fɛ diɲɛ kɔnɔ, n t'o ta n fa diɲɛ kɔnɔ. Waritigi ko Nbɛnda, fɛn fɛn ka di ye, n b'o d'i ma. A ko ne yafara nin bɛɛ ma, n bɛ taa halala de ɲini. A ye duwawu k'aw denw ye, ne yafara a denw ma. Nbɛnda taara koyi. Bɛɛ bolo tor'i da kɔrɔ k'a lajɛ. Han, ni ɲɔgɔnna dimiba donna a la. Waritigi den ni dugutigi den ni alimami den, olu malola dugu kɔnɔ, hali u tɛ se k'u kun kɔrɔta. Nbɛnda n'a ka kunnawolo, a n'a ka wari 6000, bɔra nɛgɛ ni jalamugu ni birifini, a y'i kun da dugu wɛrɛ kan, a bɛ taa la dɛ. Nbɛnda taatɔ ko hali bi ne bɛ taa diɲɛ kɔnɔ ka taa diɲɛ lajɛ. Ala tɛ maa da ten, bɛɛ n'i dakun don Ala bolo. A nana se dugu dɔ ma, a bɛnna fitiri waati ma. Ja dugu in yɔrɔ ka jan hali bi. A ko i jɔ n ka n sigi ka n lafiɲɛ. Nbɛnda ye fitiri seli k'i sigi, a sunɔgɔra, a sɛgɛnna taama la. A ɲɛ bɛ yɛlɛ waati min, minuit kuma sera, a k'i jɔ n ka don dugu kɔnɔ, ni ye yirikɔrɔla min sɔrɔ walima sugu kɔnɔ, n bɛ taa n da yanni dugu ka jɛ, n bɛ jatigi laɲini n yɛrɛ la. N'i ye sɛnɛ sarala sɔrɔ, n bɛ sɛnɛ kɛ maaw ye. Ja Nbɛnda bɛna dugu min na, ja koba de b'o dugu fana kɔnɔ dɛ. O ye koba jumɛn ye? Ayiwa, n balimaw, an bɛ bi maana bila yan. Nbɛnda ka maana, ni Ala ye sini yira an na, n b'a tɔ lase aw ma. Ala k'an bɛn sini.